Bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 21 san 2026, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ, o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la. Ni an ka bi kunnafoni di waati selen, aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Sanga ni wagati an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Kunu araba mɛ kalo tile 20 san 2026, a jirala k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabɔ ni Africa Corps mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye min senfɛ u ka sanfɛ pankuru fo ka taa se droniw ma, olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ caman kan Kidal marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aguelhok secteur kɔnɔna na, min senfɛ u ye dankari kɛ nin maa kofɔlen ninnu na. Fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye, u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye tasuma kasara ye, ale de kɔni kɛlen don degunba ye an ka jamana kɔnɔna na. Bamakɔ suguba fo ka taa se Kayi suguba ma, ni sugu kofɔlen fila ninnu bɛɛ lajɛlen jenina kunun surɔ mɛ kalo tile 20 san 2026. Fɛn min kɔni ye Bamakɔ suguba ye, a jirala k'a fɔ k'a sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 19 wagatiw ye, Bamakɔ suguba artisanat masurunya la, ale kɔni jenina min senfɛ mɔgɔw bolofɛnminɛ caman o kɔni jenina ni tasuma kasara in senfɛ. O de hukumu kɔnɔna na, fɛn min kɔni ye protection civile mɔgɔw ye, olu ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa u bɛ se ka tasuma kasara ale kɔni kunbɛn cogo min na. O wagati kelen, an bɛ taa Kayi ni a jirala k'a fɔ k'a sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 23 wagatiw ye, tasuma kasara kɔni kɛra sababu ye ni ka Kayi suguba ale kɔni jeni. O de hukumu kɔnɔna na, fɛn min kɔni ye sapeur pompier mɔgɔw ye, olu ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na, nka o ma bali mɔgɔw bolofɛnminɛ caman olu kɔni jenina ni tasuma kasara in senfɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni kɛra sababu ye ka nin suguba kofɔlen fila ninnu kɔni jeni, Bamakɔ suguba fo ka taa se Kayi suguba ma, ale kɔni kun ma dɔn fɔlɔ. Nka maaw b'a la ka u yɛrɛ ɲininka ni o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ kɔni tɛ nin sugu fila ninnu kɔni jenini senkɔrɔ. An bɛ taa Jafarabe. Jafarabe, an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka ciw kɛ k'a ɲɛsin jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ ma Jafarabe. Min senfɛ, a jirala k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka ci ninnu kɔfɛ, fɛn min kɔni ye Africa Corps mɔgɔw ye, olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛwale tigilama ninnu kɔni bolofɛnminɛ caman olu tiɲɛni kan Jafarabe. Ni o bɛ tali kɛ mugujugu dilanminɛ dɔw olu kan fo ka taa se moto dɔw ale ni mobili dɔw kɔni tiɲɛni ma, min senfɛ u ye taji bitɔn dɔw fo ka taa se jolinɔ dɔw kɔni ye. O de hukumu kɔnɔna na, fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye fo ka taa se Africa Corps mɔgɔw ma, u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa basigi ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Menaka gouverneur ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko yaasa basigi ale ni lakanako bɛ se ka sabati Menaka ale ni Menaka marabolo bɛɛ lajɛlen na, ko fɛn min kɔni ye mobili pick-up ye fo ka taa se motobaw kɔni ma, ko olu kɔni bolili bɛna jɔ Menaka dugu kɔnɔna na yaasa basigiko ale bɛ se ka sabati cogo min na yanni wagati damadɔ cɛ. Fɛn min kɔni ye nin motoba ninnu ye, olu bɛ tali kɛ min na, o de ye Sanini, Apsonic, Haojin fo ka taa se motoba caman olu fɛnɛ ma. Min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko mobili pick-up fo ka taa se mobili vitre fumée olu kɔni ma, ko olu bolili kɔni jɔlen don Menaka marabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa basigi ale bɛ se ka sabati cogo min na. An bɛ taa Ɲɔnɔ ni a jirala k'a fɔ ko mobiliba bolila dɔw kɔni b'a la k'u ka mobiliw jɔ k'a sanga ni banbagaci wale tigilamaw ka binkanni wale k'a ɲɛsin mobilibaw ma. O de hukumu kɔnɔna na, a jirala k'a fɔ ko don nataw la ni wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dɔ fara malo ale de kɔni sɔngɔ kan. Min senfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw olu y'a jira k'a fɔ ko malo fanba min bɛ bɔ Ɲɔnɔ dugu kɔnɔna na, ko ni wale ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dɔ bɔ olu fanga la. Kunun araba mɛ kalo tile 20 san 2026, an ka wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ ni a bɛ wele ko garde nationale, ale ɲɛmaa kura chef d'état-major de la garde nationale, o kɛra général de brigade Dawuda Tarawele. Ni sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko a bilala mɔgɔ min nɔ la, o de ye général de brigade Famuge Kamara ye. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Burkina Faso jamana kɔnɔna na, a jirala k'a fɔ ko Wagadugu polisiw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ binkanni walekɛla kulu caman olu kɔni kan, min senfɛ u ye binkanni walekɛla dɔw minɛ ni olu ka baara yɛrɛ kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de tun ye ka sanu yurugu yurugu. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko nin binkanni walekɛla ninnu kɔni tun b'a la ka laɲini ka miliyɔn caman olu de kɔni daraki. Fɛn min kɔni ye kulu filanan mɔgɔw ye, a jirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ, o de ye ka binkanni wale ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma ni ka u bolofɛnw kɔni daraki u la, min senfɛ marifaw fo ka taa se marifakisɛw ma, ale ni a ɲɔgɔnna caman o kɔni sɔrɔla nin maa kofɔlen ninnu bolo. An bɛ waati min na i ko sisan, nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Burkina Faso kiritigɛlamaw olu ka bolo kan. An bɛ taa Senegali jamana kɔnɔna na, Dakar fo ka taa se Senegali dugu caman ma. Ni a bɛ wagati damadɔ bɔ, Senegali jamana ɲɛmaaw tun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye gɔrɔjɛgɛniya ye, ni o ye homosexualité ye, ko ale kɔni don ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye gɔrɔjɛgɛni kɛmɛ caman ye, o de kɔni minɛna Dakar ale ni Senegali dugu caman na, ni sɔmi kɔni kɛra u la k'a fɔ k'u ka baara de kɔni ye gɔrɔjɛgɛniya ye, ni o ye homosexualité ye. An bɛ waati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni ye, n'u ka baara de kɔni ye gɔrɔjɛgɛniya ye, u bɛɛ lajɛlen bɛ Senegali kiritigɛlamaw olu ka bolo kan, k'a sabu kɛ k'u t'a la k'u ka jamana sariyaw olu kɔni labato. Sibiridon mɛ kalo tile 17 san 2026, Nizeriya finitigilaka 7 olu bɔnɛna u ni na ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binkanni wale ka ɲɛsin Nizeriya région min bɛ ni a bɛ wele ko État Sokoto o kɔrɔnyanfan fɛ, min senfɛ a jirala k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔni kɔfɛ, fɛn min kɔni ye Nizeriya finitigilakaw ye, olu ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ, min senfɛ u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilama 575 olu ka ɲɛnamaya la. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye Nizeriya finitigilakaw ye, u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa basigi ale bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Diɲɛ seleke naani tɔnba min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako sabatili ma, OMS, olu ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko kunun Ebola bana kɛra sababu ye Kɔngo jamana kɔnɔna na ni ka mɔgɔ 6000 o de kɔni minɛ, min senfɛ mɔgɔ 139 olu bɔnɛna u ni na ka sanga ni Ebola bana ye Kɔngo jamana kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw, aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati, nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidilenw olu la. Aw k'an bɛn kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.